أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على طلعة الحق بالحق الكنز الأعظم إفاضتك منك إليك إحاطة النور المطلسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بل ما شريف لا تي في لجبو أمبو فوني سلامياك فوليكاين نوي ألكا كيسي أناكا هنا ألكو كينين أو بلا جلنكا بي ألا صناما أمين يورو دي سهل أنغا خليفة نوي شيخ هادي تل ألكا زيارة كينكا زيارة ميني نينا ياسم بسباني فلاناي كاكيني نينا تاي مو برا فرافينا فرجلا فام بلا جلن في كان بني زيارة زيارة مبارا بلا جلن دمنا نتندو فيفري كالو تلي مغان كا كونچه كاردون فيفري كالو تلي مغان أنورو نغا جمع دون كرن كرن يالا مو بلا جلن ينيون سرو كele kunda yore ala Sheikh Marfouti adun anaka cheba munun sonaka tugako ka deme dine insiraka ulu de dalimbe adenke minato ko nur ani muntaka ulu dalimbe katase anga chokorowama no e Sheikh Hadi Taliere ana balmamso jaraita alaka hina nunum bela jelena nunum bela jelim dalimbe kele kunda kaburduna mauselenko ankramogo ananga khalifa mimbe golo kambi no e Ahmad Muntaka Tal naka yamaria kai ni duawin bela jelenka jeka kala angantluma joafe la ilaha illa Allah ya ala la ilaha illa Allah إله إلا الله كيف وجدتم قول لا إله إلا الله كيف وجدتم قول لا إله إلا الله يا لا إله إلا الله يا لا إله إلا الله حق لا إله إلا الله حق لا إله إلا الله سيمون قال لا إله إلا الله أبشروا أن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من otemenen kofe alhaji Sheikh Marfouti Tal abona musoma munun bein uyukunda anno munun bein kata unyeda oka noye akume kalwa don so min konnana kata se akume saljita yoro minna akume kalande unla kalan yoro minna kata se anaka mawkume nyoye yoro minna ulu no nyena mayalendo halisisan aywa yaye yoro mi alhamdulillah yaye ela Sheikh Marfouti aka do ta yoro tunyayi atuma ka kalwa o kayandi Allah barkala na tumi kalwa ke dron atumi retire yandi no ba fama ko retraite spirituelle na kumbo ke ni jamana inka akumba ke ni soyindi kono ala barkala olila amboli cimetière la anana ya kana yere recueilli ya kake kadwa ke ere kuma duwa ke an chugomi fana na duwa ke kanyini ala na kira fa halibi ala ka hina an kuntigini aka jama bela ka hina an yɛrɛ wula ka hɛrɛ kan ye alhamdulillah sisan an bɛ yɔrɔ min na an bɛ kan Elhaji Umarul Futiyu Tal ka kan kɔnɔla de la an nana cɛba minnu ka ziyara la yan tun ye ale ka du de mais bi a b'an ka gouvernement de bolo an ka sɔrɔdasiw de bɛ yan mais Elhaji Umarul Futiyu ka du de don an filɛ ni so mun dala yan yɛrɛ ale de tun bɛ kalwa kɛ so in kɔnɔ yan k'a da ka a ye waati mun kɛ ɲɔrɔn kɔnɔ a ma o waati kɛ yɔrɔ si Sɔgɔmada ye waati mun kɛ ɲɔrɔn kɔnɔ yan a ma o waati kɛ yɔrɔ si a tun bɛ kalwa kɛ yan an dontɔla da la sahidusiw de tun bɛ da la yan kɛlɛw minnu kɛra minnu sara olu de tun bɛ da la bon yiri in kɔrɔla a tun bɛ sigi ka selijita yɔrɔ min o de filɛ nin n'an bɔra yan sisan an bɛ taa yiriba in kɔrɔ yiriba in a tun b'i sigi yen de a n'a ka minisiriw bɛ ɲɔgɔn ye u bɛ u ka gundola kumaw fɔ a bɛ denmisɛnninw lakalan yen fana bon alhamdulillah an nana cɛba mun ka ziyara na n'o ye Cerno Amadu Hadi ɲa ɲini ala fɛ ala ka si jan ni laban ko ɲuman danna ma donc Cerno Amadu Hadi a fa sara a bilala a fa de nɔ la alhamdulillah mina a ma jɛn k'a bolo a ma tiɲɛ a bolo
ziyara in a san 32 de ɲinan ye jamana in kɔnɔ yan Mali kɔnɔ yan ale de fɔlɔla ziyaraw bɛɛ lajɛlen na a daminɛna 85 donc an bɛ Ala fo ka Ala barikada. tɛmɛnen kɔfɛ o jumadonya kelen in na an ka khalifa n'o ye Ahmad Hadi Tal a ye misiriba jɔ, misiri min ni a kolobɔ karila k'i na k'i min n'a bɛ f'a ma ko kuluba. Jumasaliw kɛra yen nɔ ka taa se wulafɛ hadaraw ma. Baara in kɔnɔna na sinjitigiw b'a kɔnɔ, taalosi musow u n'u balimakɛ n'o ye an karamɔgɔ an'an ka khalifa Ahmad Hadi Tal u sera a ma ka duwawu ɲin'a fɛ ka duwawu k'a ye, a fana ye duwawu laseg'u ma. Karidon février kalo tile 26 baara in kuncɛra a kɛnɛ kɔnɔna na an ka faamaw caman kun bɛ diinɛmaw ka minisiri o ka ciden kun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na. An nana hɛrɛba in na ka na an ka minisiri min ɲɛsinnen bɛ an ka diinɛ ko ma n'o ye Thierno Has Diallo ye a bɛ taamana jamana kɔnɔ. An nana ka na a jɔyɔrɔ fa nin kɛnɛ in kan ka gouvernement bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ fa. An nisɔndiyalen don, an hakili sigilen don. An nisɔndiyalen don k'a ye k'a fɔ nin ɲɔgɔn jamalajɛ belebele halisa a bɛ k'an ka jamana kɔnɔ wa ɲɔgɔnw caman jama min bɔra nin dɔgɔkun kelen kɔnɔ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan o ye nisɔndiya ko belebeleba ye. Bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan hɛrɛ ni baden basi ma mɔgɔ si sɔrɔ o ye Ala tanu ko ye, o ye nisɔndiya ko ye. An hakili sigilen don parce que k'a ye nin ɲɔgɔn jamalajɛ bɛ kɛ maaw bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dusukun bɛɛ ye kelen bɛɛ lajɛlen bɛ Ala wele. A y'an hakili sigi ka hakililatigɛ k'a fɔ halisa jamana in bɛ hɛrɛ la, jamana in bɛ hɛrɛ la parce que an ka jamana bɛ waati gɛlɛn minnu kɔnɔ bi, jamana ye waati gɛlɛn minnu ye n'i y'a ye Ala y'an dɛmɛ halisa k'a fɔ ko Mali jɔlen don nin ɲɔgɔnna sigiw minnu bɛ kɛ. Ala jɔn ɲumanw minnu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka kuranɛ kalan ka zikuru kɛ ka fɛn bɛɛ fili kɔfɛ k'i ɲɛsin Allah subhanahu wa ta'ala kelen ma, olu mana Ala deli fɛn fɛn na Ala bɛ sɔn. Olu ka duwawu olu ka barika o de kɛlen don ka jamana in basigi, o de kɛlen don ka jamana in sinsin. Halisa jamana kuntigi tɔgɔ la an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ an ka jamana in dɛmɛ ni duwawu ye halisa jamanadenw ka se ka ɲɔgɔn minɛ ka bɛn ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka duwawu kɛ jamana ɲɛmɔgɔw ye baara min kalifalen don u la a fɛɛrɛ ɲuman n'a fanga n'a se a n'a kɛnɛya Ala k'a d'u ma ka se ka jamana in baara a baara cogo ɲuman na ka jamanadenw nafa n'u ka baara ye ka an ka diinɛ nafa n'u ka baara ye. An ka jamana dɔɔnin ninnu nin de an ka diinɛ dɔɔnin ninnu donc n'an nana o kɛnɛ kan nisɔndiya o n'o foli n'o waleɲuman dɔn bɛɛ lajɛlen ye fɛn fɛn nana k'u bɛɛ fɔ k'u waleɲuman dɔn. Minnu ye nin kɛnɛ in sababu ye depuis san caman minnu fatura duwawu an b'a k'u ye Ala ka hin'u la ka yafa u ma. Minnu fana bɛ balolen an bɛ duwawu kɛ Ala ka sijan ni kɛnɛya di ani kalabako ɲuman di fɛn fɛn nana ka gouvernement ka foli lase bɛɛ lajɛlen ma ka duwawu ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka duwawu kɛ jamana in ye Ala k'an ka jamana basigi, Ala k'an ka jamana bɔ bolo la. Aw yɛrɛ fana mun bɛ dɛmɛli kɛ nin baara in na ka kunnafoni ɲuman lase jamanadenw ma Ala k'aw yɛrɛ bolo mɛn aw ka baara la a kɛko ɲuman Ala k'a nɔgɔya aw fana ye barisa nin bɛɛ lajɛlen de ye jamana jɔ baara ye. Bɛɛ b'i ka fitinin k'a la a ka ca Ala fɛ n'an y'o kɛ Ala b'an dɛmɛ an sago ye min an b'o sɔrɔ Ala k'an sago d'an ma. Y'a ye Seyidi Dujo. Tɛmɛnen kɔfɛ laadala an karamɔgɔ a Seyidi Sɛrifu Usumani Maran Hayidara ale ma se ka bɛn ni ɲinanta ye ka sabu kɛ darura ye a denkɛ n'o ye Aliyu Badara Hayidara ale y'a nɔrɔ bila. أيوة الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما كل قال كاتب ما سبق ناصر الله بالحق وعلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه أمي على تنو كعلى فوق كعلى ولي من دو كعلى بركة على مين سوانا كان شيء سواتي كبدو ما كلا مباو بلا جلين فوق ما هو مخلوبانا نواتيلا ما هو ماسك ميكا لا جن واتيلا أمي أو بلا جلين فوق نسلامي كفولي على كيسيك يعني أو بلا جلين nisɔndiya min b'a la nin kɛnɛ kan nisɔndiya min don a tɛ se ka fɔ ka se a dan na an bɛ segin ka Ala de fo ka Ala barikada Ala min ye san tɛmɛnenw jira an na ka laban ka bi fɛnɛ jira an na an bɛ Ala de fo o la ka Ala barikada an filɛ nin hukumu min kɔnɔna la n'o ye an karamɔgɔ an'an ka seku Ustaz Thierno Amadou Tall Ala sɔnna ma ani an ka cɛkɔrɔba n'o ye Sɛrifu Usumani Maran Hayidara ye u ye ɲɔgɔn kanu ale Ala de kama o jɛra ale Ala de kama Ala sɔnna ma k'a latigɛ
cɛkɔrɔba kun kan ka yan sɔrɔ nka ala ni dɔrɔlaw fɛ farikolo sɛgɛn o sababuya la ala ma se k'a latigɛ a ka yan sɔrɔ ɲina a y'a jira an na k'a fɔ a dusukun bɛ yan a ye an n'an ka delegation bila ka na k'an kɛ a dala nɛ k'an k'a dusukun ye n'o de y'an kana ka na an sen jɔ kɛnɛ in kɔnɔ an karamɔgɔ ani an fa ka kɛnɛ kɔnɔna la n'o ye an bɛɛ lajɛlen ka kɛnɛ sabula an bɛ hukumu min kɔnɔna la n'o ye ziyara ye ziyara ye fɛn de ye fɛn min ni a sabatilen don an ka hadisiw bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ an ka kira sallallahu alaihi wasallam n'o ye muhamadu ye a ka baara kun ye fɛn minnu ye a ka sunaw la kosɛbɛ fɛn min b'a kɔnɔna la a sabatilen belebeleba dɔ ye ziyara ye sabula a bɛɛ lajɛlen jɛra n'a ye k'a fɔ kira yɛrɛ ka kumakanw n'a ka hadisa sahalenw kɔnɔna la kira yɛrɛ y'a fɔ k'a fɔ ala ye ale yamaruya ni a ka ta a ba kaburu ziyara n'o de ye k'a ba ka ziyara kɛ donc o la an b'a dɔn k'a fɔ an bɛ hukumu min kɔnɔna la an bɛ kira ka suna dɔ ladegeli la an bɛ hukumu min kɔnɔna la an bɛ silamɛya bɛn a n'a kelenya an b'o hukumu de kɔnɔna la o la foyi tɛ an bolo ni foli tɛ ka ɲɛsin an karamɔgɔ minnu bɛ yan ka ɲɛsin silamɛw bɛɛ lajɛlen ma ka laban tuguni ka dugawu ɲini silamɛw bɛɛ lajɛlen fɛ ka dugawu kɛ silamɛw bɛɛ lajɛlen k'a ɲini ala fɛ ɲinan ziyara ye ala ye an si jɔ k'a makɔnɔ san wɛrɛ ta ala k'o jira an na an ka jamana ala ka hɛrɛ k'a ye an b'a ɲini ala fɛ dugawu minnu bɛna kɛ ziyara kɛyɔrɔ in na ala k'a kɛ dayɛlɛli ye an ka jamana ma ala k'a kɛ hɛrɛ natili ye an ka jamana ma ala ka sababu ɲuman k'an ye silamɛya ala k'a dɛmɛ ala k'an ka dɛmɛba ye ala k'an fatu silamɛya kan kira n'a somɔgɔ kan sɔlila rasul karim assalamu alaikum warahmatullah awa an bɛ ala fo k'ala barikada bi an bɛ ɲɔrɔ fɛn bɛ an fa Cerno Hadi Tal ale ka ziyara ni bi ni a ka kalifa ye a denkɛ Sheikh Amadou Tal groupement des leaders spirituels musulmans ale tɔgɔ la an bɛ o délégation na sabu ani an ka cɛkɔrɔba nana ɲɔgɔn fɛ min ye an karamɔgɔ Sheikh Imam Mohamed Haidara n'u kama ko kalafo ale de an ka délégation ɲɛmɔgɔ ye ni groupement yɛrɛ président ye an karamɔgɔ Seydi Soumaila Haidara ka na fara an fa ni an ka cɛkɔrɔba kan ka se ka ni ziyara belebeleba in kɛ i n'a fɔ ziyara yɛrɛ ye min ye u k'a ma ko a ziyara ka se ka taa bɔ ɲɔgɔn na ni cɛba minnu bɛ yen nɔ ni olu y'a kɛ ala ye ni saya sera olu ma ka taa olu dayɔrɔ ziyara ka dugawu kɛ u ye ani ka tila ka dugawu ɲini u fɛ ka tila k'u hɔrɔma fana yira ala la an ka jɛnatigɛ gɛlɛyaw ani lahara yɛrɛ gɛlɛyaw olu bɛ se ka wuli cogo min ala kira sallallahu alaihi wasallam ale ka kumakan don ala inni kuntu nahaytukum an ziyaratil quburi fazuruha fa innaha tuzawidukum an dunya wa tuzakirukum al akhirah ala kira ko ne de tun y'a fɔ aw kana na ziyara kɛ kaburu la ko mais sisan a bɛ se ka taa kaburu ziyara kɛ sabu kaburu ziyara yɛrɛ bɛ mɔgɔ kari diɲɛ kɔ a bɛ tila k'i hakili jigin lahara fana na ni nana nin kɛnɛ in kɔnɔna na dubaw caman bɛ yan nɔ karamɔgɔbaw caman bɛ yan nɔ moribaw caman bɛ yan nɔ walijubaw caman bɛ yan nɔ mais a bɛɛ nalen don ziyara de la ziyara ye jɔn de ye mɔgɔ dɔw de bɛ yen minnu fatura olu fana n'u ka dɔnni n'u ka jɔyɔrɔ bɛɛ o ma se k'o bali saya la an minnu fana bɛ na o ziyara kɛ fana an bɛna dugawu de k'u ye mais an mana o lawulili kama sabu o se t'an ye a bɛ an kari diɲɛ kɔ k'a dɔn nin bɛɛ kɔfɛ diɲɛ bɛ ban et puis a bɛ hakili fana di an ma an ka se ka lahara ɲini fana yɛrɛ ka dɔn o de ye ɲiniyɔrɔ fana vraiment an kɔni nana o sira de kan an bɛ dugawu fana kɛ an ye ziyara minnu kɛ ala ka kɛ ziyara minɛnen ye ziyara ninnu ka kɛ sababu ye k'an yɛrɛ hakili sabati limaniya kan u ye sira min to an ka se k'o labaara o kɔfɛ ala k'o kɛra et puis an b'a deli ala fɛ ala ka ziyara in kɛ sababu ye ka limaniya di an yɛrɛ ma an bɛ se don min na ala fɛ o ka sɔrɔ ni ala ka di o de dakuruɲɛ fila de tun bɛ an fɛ ka dugawu kɛ ko ala ka an yɛrɛ sɛmɛ nin sira de kan k'an bolo mɛn a la k'a kɛ an bolo dalulen diɲɛ ani lahara bijahi Muhammed sallallahu alaihi wasallam groupement leader nin kɛnɛ ninnu ye ale ka baaraw ye baara minnu n'a ka kɔlɔsiliw b'a kan a délégation min wulila Bamakɔ olu fana tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔ wala udwana illa ala zalimin an bala bayin ta do bi don bayina kɛnɛ bayina sabula an bɛ kɛnɛ min kan ala tala ka kɛnɛ do bonya kɛnɛ do wasa kɛnɛ do dawjabi kɛnɛ do cɛba min n'an bɔ kɛnɛ kan ni ala Sheikh Umar Futi ye a ye baara min kɛ diinɛ kɔnɔ a ma dogo maa si la a sara o b'ala bolo ala y'a sara yɛrɛ ka ban n'o ye arijinɛ ba in ye an bɛ a nɔ la mun kosɔn a bɛ yɔrɔ min na bi n'o ye arijinɛ ye ala b'o nɔgɔya an fana ye
sabula ziyara maa ɲumanw olu hɔrɔma ɲininen don ka segin ka diinɛ a kɔrɔta anw bɔra fo Bamako ka na ɲɔrɔ yan nɔ bi o sɔrɔla diinɛ kɔrɔta de fɛ o sɔrɔla an ɲɛmaw u y'an bila sira min kan o de fɛ kiraba in hɔrɔma kosɔn o de an se yan bi an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen barika da maa ma sen sera kɛnɛ in kan yan yarabi ala ka hɛrɛ k'a bɛɛ lajɛlen ye ka segin kɛnɛ in dɔw jaabi kɛnɛ don an ka jamana ka dɔw ka a ye sabula dɔw jaabi yɔrɔ don an ka jamana n'o ye Maliba in ye ala k'a basigi ala k'a kolosuma jamanadenw ala k'u kan bɛn tɔɔrɔ ala ka ɲɔgɔn ka bɔ an ka Maliba in kɔnɔ an b'o ɲini alaba in fɛ nin kɛnɛba in kan siyoko ninnu hɔrɔma kɔsɔn na sɔli maaba caman u bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na an sera ka mun lasɔrɔ an ka jɛ k'olu lamɛn. Alhamdulilahi an bɛ ala fo ka ala tanu ka ala wale ɲuman dɔn ka seliya ka ciba ka Muhammad sallallahu alaihi wasallam a n'a jɛɲɔgɔn ɲumanw a n'a somɔgɔw senu ani maa maa y'o nɔbɔ ni ɲuman baarali ye fo ka taa dɔ dɔn se n b'a ɲini ala fɛ a k'a ka jɛ dafalen kɛ an ka karamɔgɔ kan karamɔgɔ Sheikhuna Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu a n'a ka khalifaw bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka khalifa belebele n'o ye Sheikh Umarul Futi an filɛ sigilen mun ka kɛnɛ kan an b'a ala ka jɛ ɲini ka kɛ u bɛɛ lajɛlen n'o bɔra an bɛ filɛli jama ni lamɛnli jama bɛɛ lajɛlen fo ni silamɛya foli ye an b'a fɔ ala ka hinɛ n'a ka kisi n'a ka barakaw ala k'o kɛ ka an n'u bɛɛ lajɛlen lase an ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin mun na kɔni hɛrɛ dan de don maa bɛ se k'a fɔ an bɛ kunkɔrɔta ani yiriwa o kɛnɛ belebele don ka silamɛya kɔnɔ ka tuguni ziyara ko la dɔgɔmani a ko la dɔgɔmani o dun wasara hɛrɛ bɛɛ lajɛlen ye o de ye jama minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye u bɛɛ lajɛlen bɛ fara ɲɔgɔn kan ni maa kunnadi kelen mun bɛ jama in na o kɛra cɛ wala o kɛra muso ye u bɛɛ lajɛlen bɛ fara ɲɔgɔn kan ka bila o kelen ka nɔrɔ kɔnɔ k'u bɛɛ lajɛlen kunnadiya ala kɛra ka hadisa kɛnɛma na mun ne ka sɔrɔ n'o sabatilen don n'o dɔnnen don sigiɲɔgɔn minnu ni la yashqa bihim jalisuhum u ka sigiɲɔgɔn tɛ se ka kunnɔgɔya n'o ka sigiɲɔgɔnya ye nin sigi in y'a la o sigi belebeleba dɔ ye o kuma n'a hɛrɛ danna o dɔrɔn ma o mun y'a bɛɛ la dɔgɔmani n'a danna o dɔrɔn ma o ye hɛrɛ bɛɛ lajɛlen ye o la an bɛ hɛrɛ de la hɛrɛ mun ni ala kelen de b'a hakɛ dɔn maa tɛ se k'a jate dɔn ka ban n'i y'o bɔ yen nɔ alajɔnw bɛ fara ɲɔgɔn kan yan nɔ alajɔn ɲuman ɲuman minnu ni ka sɔrɔ ala kelen bɛ ka niyɔrɔ belebeleba d'u ma ala yɔrɔ ala yɛrɛ ka masa ɲumanya la olu ka o niyɔrɔ ɲuman ye mun ni ka sɔrɔ n'a b'u bolo maa maa n'u farala ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen ala b'o ka lahaliya dɔrɔki dɔn o bɛɛ lajɛlen na an karamɔgɔ Sheikhuna Ahmad Tijani a b'o de fɔ a ka kuma kɔnɔ a ko man tahaqqaqata halatan aw man tahaqqaqa halatan la yakhlu biha hadiru ni maa o maa ne ka sɔrɔ ala ye lahaliya ɲuman di ma dafalen ala ko la ka makama dɔ di ma i b'o makama n'o jɔyɔrɔ mun na maa o maa ne ka sɔrɔ olu sɔrɔla e kɛrɛfɛ olu bɛɛ lajɛlen tɛ bɔ o makama kɔnɔ o bɛɛ lajɛlen bɛ don o dafalenya in kɔnɔ o kuma an ni o alajɔn ɲuman minnu bɛ faralen ɲɔgɔn kan yan olu ka dafalenya ala b'o d'an ma an bɛɛ bɛ jɛ ka alabato minnu fana kɛ ɲɔgɔn fɛ gundo belebeleba b'a la an bɛ selifana seli misale la wala astaghfirullah fɔ misale la wala ala kirama seli misale la i kelen mana kɛ i bɛ baraji mun sɔrɔ a la o dɔnnen don nka an jama bɛɛ lajɛlen ka jɛ ko ala ko kɛ in kɛ ɲɔgɔn fɛ i man'o fɛn fɛn kɛ jama bɛɛ lajɛlen sara bɛ bɛn hakɛ min ma o de bɛ di aw kelen o kelen ma aw ka jama lajɛ in sababu kama o de kama ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan diinɛ na hɛrɛ dɔrɔn na sababu ɲuman minnu kɛra sababu ye k'an fara ɲɔgɔn kan yan n'o ye Sheikh Ahmad Hadi Tal Elhaj Umarul Futi ka denbaya bi ɲɔrɔ yan nɔ u bɛɛ lajɛlen dunan fan o fan fɛ olu minnu kɛra sababu ɲuman ye k'an fara ɲɔgɔn kan yan nɔ an bɛ ala deli ala ka sababu ɲuman ninnu mɛn an ɲɛ ala ka sababu ɲuman ninnu sabati ala k'u ɲɔgɔnw caya fana dugukolo fan bɛɛ lajɛlen kan ala jɔn ɲuman minnu bɛ weleli kɛ ka taa ala ma ka weleli kɛ ka taa ala kira ma ani Sheikh Ahmad Tijani ka tariqa ma a kɛko ɲuman n'a faamuya ko ɲuman ala k'a nɔgɔya n'an ye fɛn fɛn k'a la ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ an ɲɛ o de dakurunya filɛ an bɛ se ka mun fɔ ziyara ko in ala k'an bɛn sababu groupement de leaders musulmans olu ka kɛnɛ de ye nin ye ne ye an ye nin minnu tɔgɔ fɔ sika foyi t'a la olu de o kɛnɛ in ye n'i y'a ye mali dɔnnikɛlaw bɛɛ u jɛra ka wuli k'i jɔ ka fara ɲɔgɔn kan an karamɔgɔ Seydi Sharif Usama Dan Haidara o ka ɲɛmɔgɔya la
ka Mali duba du bɛɛ ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan o tɛ dɔ wɛrɛ o ye nin ko mun n'an y'a fɔta n'an sigilen b'a la o kɔrɔsili a n'a sinsinni a n'a yiriwali o de kama don o kuma diinɛ ala kira dan n'a ye cogo min sallallahu alaihi wasallam salafu salihu y'a kunbɛ a bolo ka bɔla a fɛ cogo min an ka makɔrɔba ɲuman minnu tɛmɛna an fɛ Mali kɔnɔ yan nɔ Mali kɔrɔ n'a tilebi Abamugu n'a Saheli makɔrɔba ɲumanw sɔrɔla a bɛɛ lajɛlen kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen jɛra ka ala ko kɛ ni faamuya cogo ɲuman mun ye o de an filɛ ɲɛ nin sigi kɛnɛ mun n'a ɲɔgɔn kan o kuma groupement de leaders olu ka sigi kun de ye nin ko ka conserver a ka kɔrɔsi a ka lasago a ka layiriwa ni fili fɛn fɛn bɛ diinɛ ko la an ka jamana in kɔnɔ kalo mun dilannen don k'a di mɔgɔw ma k'a kɛ diinɛ tɔgɔ an ka jamana kɔnɔ o bɛ se ka paase ka bɔ silamɛdenw hakili la cogo ɲa min na ka faamuya ɲuman d'u ma ka silamɛya d'u ma a ɲɛ ɲuman kan o de ye leaderw ka jɔyɔrɔ ye o kuma n'u bɛ nin kɛnɛ in kan siga foyi t'a la nin kɛnɛ olu de ka kɛnɛ ye olu de ka u ka laɲini de don u bɛ nin kɛnɛw de ɲɔgɔnna ɲini dunan fan bɛɛ lajɛlen fɛ ala k'an bɛɛ lajɛlen dɛmɛ a kɛ ko ɲuman na n'a faamuya ko ɲuman u bɛ ladilikan mun de o de an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw lamɛn an k'u lamɛn sabu diinɛ ɲɛmɔgɔw lamɛnli u ye kuma mun fɔ ka tugu a la k'a to u ta la o de ye ko bɛɛ lajɛlen ye silamɛya gundo bɛɛ lajɛlen bɛ fi sam'i wa ta'a ala kira sallallahu a ka wasiya laban a ka kutuba laban a ye ladilikan kɛ ko min na k'a gɛlɛya mɔgɔw bolo kosɛbɛ o de y'o ye o de ye an ka lamɛnli kɛ an ka minnu lamɛn an ka sɔn an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw ka yamaruya ma n'an y'o kɛ an ka ko bɛɛ lajɛlen bɛ ɲa mais n'o bɔra a la dɔrɔn a bɛ kɛ sababu ye ka gɛlɛya caman ni ferekɛ caman na an ka diinɛ la mun ne ka sɔrɔ an yɛrɛ tɛ se k'a ɲɛnabɔ ala k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ an ɲɛ fɔ k'a ɲɛ ala ka faamuya ɲuman d'an ma ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma aw yɛrɛ ala k'aw sara aw ka jirɔja la ala k'a n'aw sara aw ni ce aw sara bɛ ala bolo. an bɛ ziyara min na an bɛ ziyaratul umariya de la ɲɔrɔ yan ziyara umariya min n'a y'a sɔrɔ an fa a n'an karamɔgɔba n'o ye sheikh muhammad al-hadi ahmed muntaka tal a ye min sabati ɲɔrɔ yan kabini 1985 an bɛ ziyara 32 de la ni ɲinan o do ziyara ninnu sa ale an karamɔgɔba in a kun tilenna tun ye min ye ziyara kama a yɛrɛ y'a fɔ an ye cogo min na kabini a bɛ daminɛ a bɛ dilan waati min na ne de y'a ɲininka a y'an bila lettre sɛbɛn na ka silamɛw fara ɲɔgɔn kan n y'a ɲin'a fɛ kun tilenna jumɛn b'a bolo k'a ɲɛsin mɔgɔw ma nin ziyara in na a ko k'ale kɔni a y'a dabɔ fɛn saba de kama silamɛw bɛɛ kana fara ɲɔgɔn kan kɛnɛ kelen kan ka ala ka kuranɛba in ta k'i ɲɛsin ala ma ka ala bato kɛ dɔnnikɛlaw minnu kɛra nafɛn ye u ka ladilikanw di silamɛw ma kɛlɛɲɛ sira fɛ ka duwawu caman kɛ jamana ye silamɛw ye sabu adamaden i bɔra waati min na i b'i ka labanko labɛn i ka balo waati de la i bɛ kɛ diɲɛ ani lahara labɛn i ka ɲɛnamaya de kɔnɔ o dun an bɛ waatinin min balo an fana an kan jija fɛn min bɛ kɛ sababu ye diɲɛ ani lahara kunnandiya an b'o sɔrɔ cogoya min na an b'o baara kɛ a dabɔra o de kama alhamdulilahi rabbil alamin qaddamihi wa kulli salikin sabilahum ila yawmiddin an karamɔgɔ ahmed jalo an bɛ ala tanu ka seli ciba kan ɲininkali min n'i y'a kɛ a fɔlɔ k'a fɔ an karamɔgɔ cɛro mahamadul hadi n'i ye a filɛ ale fa tɔgɔ ahmed o fa tɔgɔ muntaka o fa ye sheikh umarul futi radiyallahu ta'ala anhu donc a danbe la sheikh umar mɔden don mais laɲini yɛrɛ ye min ye ala jɔnya min n'o kun b'a la ani ala kanu min kun b'a la ani ala ɲɛsiranya min kun b'a la ala ye a sigiyɔrɔ bɛn ɲɔrɔ ma a kɛra karamɔgɔ ye karamɔgɔ min bɛ hadamadenw n'a b'u sama k'u ni sanuya k'u lase ala subhanahu wa ta'ala ma a ka baara fanba ɲɛsira o de ma nka o kɔnɔna na ala nana kɛ san 1985 a ye silamɛw wele k'u fara ɲɔgɔn kan ka nin baara in boloda k'a tɔgɔ da ko ziyara baara in a y'a bonya bɛɛ ta k'a di sheikh umarul futi ma walasa mɔgɔw bɛ se ka sheikh umar yɛrɛ nafa sɔrɔ ka sheikh umar yɛrɛ dɔn jɔn don u ka diinɛ lɔnnen kɔfɛ an'u ka sinji lɔnnen kɔfɛ an'u ka tijaniya dɔn donc a ye ziyara in sigi baara dama dama kan a baara fɔlɔfɔlɔ o ye alikuranɛ kalan ye o de ye silamɛ ka baju ye donc a baara filanan o ye ala tɔgɔ minnu bɛ fɔ a kɔnɔ astagfirullahi ni salatul fatihi la ilaha illallah
donc baara sabanan o ye wajuli minnu bɛ k'a kɔnɔ baara naaninan o de ye ziyara yɛrɛ camancɛ kulo ye o ye juma don ziyaraden bɛɛ bɛ jɛ ka taa sɔgɔma kaburu dɔ min n'a tɔgɔ Kelekunda u bɛ taa jurali kɛ yen nɔ o Kelekunda min ni Cheikh Umar denw dalen bɛ yen Muntaka bɛ yen Da'i bɛ yen ninnu bɛ Cheikh Umar yɛrɛ denw ye mɔden wɛrɛw dalen bɛ yen nɔ donc ala y'a kɛ ale yɛrɛ tilala ka taa da yen nɔ a yɛrɛ baara in kɛ ni ɲɛmɔgɔya kɛ fo ka taa se 2007 précisément le 13 février ale seginna ala ka nɛɛma la nka a seginnen kɔfɛ a denkɛ Cɛrɛ Ahmadu Hadi o jɔra ni baara ye i n'a fɔ fa kun b'a kɛ cogo min nafa minnu b'a la u ka ca kosɛbɛ an y'a fɔ sisan Kelekunda ziyara o ye nafaba ye sabula Kelekunda n'i y'a bamanankan yɛrɛ lamɛn k'a fɔ ko n'i ko anw bara Kelekunda o kɔrɔ de k'a fɔ kɛlɛ kɛra yɔrɔ min yen don ayi Cheikhna Umar ani a ka kalanden minnu wulila a n'a balima minnu wulila a n'a jɛɲɔgɔn minnu wulila k'a fɔ u bɛ taa ala ka diinɛ baara u bɛ taa ala ka diinɛ cari ala kama a minnu fatura a bolo a mɔgɔ caman de bɛ yen a jɛra k'u su don Kelekunda in n'an taara Kelekunda sɔgɔma aw yɛrɛ y'a ye an bɛ dugawu min kalan ni maa dɔw yɛrɛ bolo ko dɔnkili dɔn dugawu min n'u b'a fɔ ya ahla la ilaha illallah kayfa wajadtum qawla la ilaha illallah ya la ilaha illallah bihaqqi la ilaha illallah ighfir liman qala la ilaha illallah abshiru bi anna sa'ata atiya la rayba fiha wa anna Allah yab'ath man fil qubur donc ni kumakan ninnu kumakan kabakoma baw don a sabatira dɔnikɛla baw ko ni maa donna kaburu dɔ kɔnɔ ka saliji to i la ka nin farazi min n'an y'a kalan ta ko n'i y'a kalan i ka sɔrɔ fɛn dɔgɔmani ala bolo o ye san 50 juru ma ala b'a yafa i ye parce que kumakan min b'a kɔnɔ olu b'a kɔrɔ dɔn donc an bɛ to kɛ ka ziyara baara tɔw bɛɛ lajɛlen kɛ ka sɔrɔ ka ala subhanahu wa ta'ala deli ka kuncɛ kɛ ka bɛn dimasi ma donc ni mɔgɔ min ye nin lajɛ ninnu filɛ i ye nin rencontre ninnu filɛ i bɛ fɛn fɔlɔ min ye i bɛ silamɛya ka balimaya ye sabula an filɛ yan bi kadiriya karamɔgɔw bɛ yan kalifaw bɛ yan a caman bɛ yan donc jamana in bɛ gɛlɛya min kɔnɔ hali ni dugawu tɛ ziyara in yeli kan ka kɛ exemple ye an kelen o kelen bɛ yɔrɔ min an ka se ka sigi balimaya la an ka sigi jɛɲɔgɔnya la ka se ka kɛlɛ ban jamana kɔnɔ donc ɲinan ta kɛrɛnkɛrɛnna ka dugawu kɛ ala ka bɛn nati jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ala ka kɛlɛya nati jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ale yɛrɛ ka fatuli ka se ɲinan ma san 10 de don donc vraiment denkɛ jɔra a jɔyɔrɔ la o san 10 in kɔnɔ komi ale soma yɛlɛmara an b'a fɔ denkɛ nka tiɲɛ na a ka kalanden kun don a kun kɛra a fa ka jɔn fana ye o de la fa tagalen ala ye ko in d'a ma an bɛ dugawu kɛ ale ye ka dugawu kɛ a dɛmɛbaga bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ ala ka baara in sabati dugawu minnu kɛra a kɔnɔ ala k'a minɛ media mɔgɔw fana k'u fo ka dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye an kun bɛ se ka min fɔ kuma surunya la o ye nin de wasalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. an bɛ ala tanu ka ala waleban dɔn ka ala barikada Khalifa Ahmadu Hadi o ka cikan don ka mɔgɔw fo k'u waleɲuman dɔn k'u barikada a kɛlen kɔ ka Allahu Taala tanu ka ala waleɲuman dɔn ka ala barikada ka sɔlicɛba sanuma in kan ale Ahmadu Hadi tɔgɔ la ani Cɔrɔnɔ Hadi ka denbaya bɛɛ lajɛlen ani Cheikh Umar Futi o ka denbaya bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la a bɛ foli fɔlɔ Allah subhanahu wa ta'ala tanu na ka sɔliciba kan ni ka laban a ba sanuma ninnu n'o ye Cɔrɔnɔ Hadi furumuso ye n'o ye an baw ye k'a b'u fo a b'u waleɲuman dɔn a b'u barikada ale yɛrɛ dɔgɔninw n'o ye Bu a n'a dɔgɔninw tɔw bɛɛ lajɛlen a cɛman n'a musoman a bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ani waleɲuman dɔn ni barikada u ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ la an'u ka kɔnɔnajɛya la ka se ka nin baara in fo k'a se nin seyɔrɔ in na n'o bɔra yen alakira somɔgɔw ala bayti rasul sallallahu alaihi wasallam الشرفاء من المغرب والجزائر وموريتانيا ومالي وما إلى ذلك كشرفوا من بلا مراك شرفوا من بلا الجزائر شرفوا من بلا موريتانيا شرفوا من مالي لا كوكا فليني ولي مندو ani barkada ka kɛrɛnkɛrɛn ka se u bɛɛ lajɛlen ma bonya ani karama o tigiw do kɛnɛ o y'u ka kɛnɛ o kɔfɛ a bɛ khalifaw fo n'o ye Cɔrɔnɔ Hadi balimaw ye n'o ye ale yɛrɛ bɛnna ko yafaw ye o tuma na olu Cɛrɔnɔ Bashir Tal Luga ani Cɛrɔnɔ Mahi Muntaka Lamjulbe Tal Seku
ani khalifa muntaka muhammadul ghali ani a yɛrɛ balimakɛ khalifa cerno madani muntaka dakar a n'a ka délégation bɛɛ lajɛlen o min ɲɛmaya minɛnen don abdullahi tal fɛ o kɔfɛ sharif ahmed tal a ka foli ni waleɲumandɔn barikada bɛ a ye ani sheikh umar futi ka zuriya bɛɛ lajɛlen o kumana k'a ye kira somɔgɔw o mana kɛ k'a ye kuɲakari yɔrɔ o yɔrɔ ko halisa a ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ani waleɲumandɔn ni barikada bɛ ka taa o bɛɛ lajɛlen o kɔfɛ a ti ɲinɛ fiyewu kɔnɔna jɛlɛnyara ka dugawu kɛrɛnkɛrɛn o kumana an karamɔgɔba ye n'o ye cerno omar baba kan k'a ye alimami ba a ka denbaya bɛɛ lajɛlen a n'a ka kalandenw bɛɛ lajɛlen o kumana a ka foli ni waleɲuman dɔ bɛ ka taa o bɛɛ lajɛlen ma o kɔfɛ an ka cɛkɔrɔba min ye alakira kanuba ye sherifuw kanuba don sheikh umar futi ka zuriya kanuba don kalandenw kanuba don elhaj hame ɲang a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen a ka foli ni waleɲuman dɔ b'a ye a bɛ dugawu k'a ye fana inshallah o kɔfɛ an karamɔgɔba wɛrɛ k'a ye n'o ye cerno abdulwahab sal a n'a ka denbaya n'a ka kalandenw cerno ahmadu hadi tal ko a ka foli ni waleɲumandɔn ni barikada bɛ ka taa u ye u ka wuli ka jɔ an'u ka cɛsiriw la o tuma na ka fara an karamɔgɔba wɛrɛ kan ala ka hinɛ ni silamɛsiw bɛɛ lajɛlen na n'o ye cerno abubakar baro a n'a ka kalandenw n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen a ko siga t'a la ninnu ka kɔnɔnajɛya an'u ka wuli ka jɔ an'u ka cɛsiri o de y'an se yan bi a n'a ka délégation cerno ahmadu hadi tal a ko a b'a fo k'a waleɲumandɔn k'a barikada a sen fila la k'a ɲa ŋaniya ɲuman ka se nin kɛnɛ kan n'o bɔra yen seyid sharif usman madan haidara ahmad hadi k'a b'a fo k'a waleɲumandɔn k'a barikada a ka délégation tɔgɔ la yan o tuma n'o y'a yɛrɛ denkɛ badara ye o min kɛnɛ kɛ yan o kɔfɛ i k'a dɔn k'a fɔ kucala délégation olu fana min layidu dafa kabiri ziyara n'u y'a daminɛ o ma san kelen bila fɔlɔ a k'a ka foli ni waleɲumandɔn ni barikada bɛ ka taa u bɛɛ lajɛlen kucala an ka arajo bɛ yen min ni a nana ziyara kɛnɛ kan baara o baara bɛ kɛ a jɔmɛ n'a musaka bɛɛ lajɛlen a bɛ mɛn yan ka mɔgɔw bɛ nafa sɔrɔ a la komi an bɛ kucala o tuma na adam ben sheriff jara ko k'a fo k'a waleɲumandɔn k'a barikada a kɔfɛ ko ka foli ni waleɲumandɔn barikada kɛ ka taa a balimakɛ a n'an ka karamɔgɔba o ka denbaya la n'o ye sheikh sidi moribo kan san o san an n'u bɛ ziyara in kɛ ɲɔgɔn fɛ yan ni farifoni ni kɔnɔja ni cɛsiri o tuma na o kɔfɛ an balimamuso dɔ bɔra faransi ka na awa i k'a dɔn k'a fɔ ziyara mankutu mɛnni ka maa wɛrɛ d'a kan k'u ka biye sara n'o ye leila ka bɔ faransi inshallah ko ka foli k'a ye ka waleɲumandɔn k'a ye ka dugawu k'a ye an ka sufi adama ala ka hinɛ ni silamɛsiw bɛɛ lajɛlen na ale min tun ye kɛnɛ cɛba ye ni ala y'a ntanya ka bɛn waati ninnu ma salon ta an y'o kɛ ɲɔgɔn fɛ ɲinan ta an b'o sɔrɔ nka o ma bali a ka délégation min kɛnɛ kan n'o bɔra yen sufi sheikh lasinɛ kane o ka délégation min bɛ kɛnɛ kan yan ko ka foli ni waleɲumandɔn barikada kɛ ka taa o ma o tumana kɔfɛ sheikh sala ala ka hinɛ ni silamɛsiw bɛɛ lajɛlen na o ka kalandenw minnu bɛ kɛnɛ kan yan ko ka foli ni waleɲumandɔn kɛ ka taa a ka denbaya ye ani kalandenw bɛɛ lajɛlen n'o bɔra yen awa an ka sherifukɛ wɛrɛ suala baya haidara amadu hadi ko k'a fo k'a waleɲumandɔn k'a barikada a n'a ka délégation bɛɛ lajɛlen o kɔfɛ an karamɔgɔ a n'an ka alimami n'o ye mulayi ba an karamɔgɔba cerno ahmad ba kolokani o denkɛ o min b'a nɔ na bi ko ka foli k'a ye ka waleɲumandɔn k'a ye ka barikada k'a ye a ka sen fila la ka se nin kɛnɛ fɛ n'o bɔra yen foli ni waleɲumandɔn barikada ko bɛ ka taa jamana in a kunnafonidiso bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnmana k'a daminɛ kunnafonidisoba la o ɲɛmaaba n'o ye directeur ye ani délégation min nana yan nɔ ale tɔgɔ la ka na nin baara in kɛ mɔgɔ sɔrɔ jamana ni jamana kɔkan bɛɛ lajɛlen ka se ka nafa sɔrɔ a la k'o kɔfɛ afirika o b'u fo k'u waleɲumandɔn k'u barikada olu min ye dɔgɔkun kelen kɛ diɲɛ don o don siɲɛ fila
ziyara tɛmɛnen u bɛ mɔgɔw hakili jigin a la ka mɔgɔw su ka kɛ a nali kan fɔ jama cayara inshallah ni kunnafoni sababu ye directeur ma dawama a yɛrɛ ye kɛnɛ sɔrɔ ayiwa alhamdulillah ko siɲɛ 4 tile kɔnɔ a musaka dɔrɔmɛ 1 tɛ khalifa kan directeur donna n'a bɛɛ lajɛlen ka na n'a y'a ka segin u ka musaka bɛɛ a y'a bɛɛ ta a ka technicien bi a k'a yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan fana o kumana khalifa ko k'a fɔ k'a waleɲumandɔn k'a barikada Énergie TV ko k'u fo k'u waleɲumandɔn k'u barikada u ka cɛsiri la MTV ko k'u fo k'u waleɲumandɔn k'u barikada nin baara ɲuman in na Sherifila TV ko k'an fo k'aw waleɲumandɔn k'aw barikada a jɔyɔrɔ yɛlɛ jamana kɔnɔ o kumana télévision Pinal ko k'u fana fo k'u waleɲumandɔn k'u barikada u ka cɛsiriw na ka waleɲumandɔn na Khalifa Ahmad Hadi a ko a ti ɲinɛ cogo si la maa bɛ fo i yɛrɛ ko la ɲɔrɔ arajoso kelen kelen bɛɛ lajɛlen y'i jɔyɔrɔ fa bɛɛ y'i seko kɛ nin baara in na a bɛ dugawu k'u bɛɛ lajɛlen a bɛ foli kɛ a bɛ waleɲumandɔn kɛ kuɲakari arajoso a bɛ u fo k'u waleɲumandɔn ye Alhaji Ibrahim Boubacar Keita ministre ani premier ministre aba Seydi Modibo Keita a n'a ka gouvernement bɛɛ lajɛlen ani kɛrɛnkɛrɛnmana diinɛw ka ministre n'o ye Cɔrɔna As Jalo ye a ka délégation min kɛnɛ kɛ a ko k'u fo k'u waleɲumandɔn k'u barikada n'o bɔra yen gouvernement nɔnabila min bɛ Ɲoro kɔnɔ yan n'o ye dunan bɛɛ lajɛlen jatigi ye n'o de ye Ɲoro préfet ye Khalifa Ahmadu Hadi a ye fɛn min fɔ an ye a tanu n'a foli n'a waleɲumandɔn n'a barikada la o kumana nɛnkun t'a fɛ an bɛ se ka min bɛɛ lajɛlen fɔ ala ni tanu k'ala k'a sara ni hɛrɛ ye a ka kɔnɔnajɛya n'a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri a n'a jɔyɔrɔ fali o tuma diinɛ baara la a kumana i k'a dɔn k'a fɔ ko alhamdulillahi rabbil alamin dɔgɔkun kelen baara bɛna kuncɛ hɛrɛ la dugawu laban o bɛna ka na kɛ inshallah an ka ɲɛmaa fɛ n'o ye alimami awa kumana Hadi Abu alimami a Cɔrɔna Hadi ko k'a fo Amadu Hadi ko k'a fo k'a waleɲumandɔn k'a barikada n'a ka kalanko ɲuman n'a ka timinanja n'a ka dugawu duman ninnu ko k'a fɔ k'a waleɲumandɔn ka dugawu k'a ye sija ani kɛnɛya labanko ɲuman ala k'o di an n'u bɛɛ lajɛlen ma Cɔrɔna Samasa denkɛ o fana bɛ kɛnɛ in kɛ inshallah an ka karamɔgɔba fɔ ni waleɲumandɔn ni barikada ko k'o kɛ a ye dɛmɛ awa dugawu kɛ ni jamana ye bɛɛ ni keleya sabatili Mali jamana kɔnɔ awa an bɛɛ lajɛlen ka saadatu daarayini sɔrɔ n'o ye lahara diinɛ ni lahara kunnaja ye ko foyi ma daba fɛn ɲɔgɔn kɔ ko k'a ye dɔnnibaw a y'a ta nin ba ye fo ka s'a dan na Cɔrɔna tun bɛ yen waati min na layidu o layidu tun b'a ni fɛn o fɛn cɛ olu denw n'u ka kalandenw olu jɔra o jɔyɔrɔ kelen na o kumana ko ka bɛɛ lajɛlen ka dugawu k'a fana ye a yafara bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka yafa a ma awa bɛɛ lajɛlen talen don i tɔgɔ ni jamu ma k'i fo k'i waleɲumandɔn ka dugawu k'i ye n'ala sɔnna o kumana dugawu de bɛna tuguni kɔfɛ walima ɲɛmaaw bɛna yamaruya min di min kɔfɛ o baara bɛna billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahad allahus samad لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم عدد جميع ما في القرآن حرفا حرفا وبكل حرف ألفا ألفا بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان
أو تحريف كلمة عن موضعها أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تعويل على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو تعجيل عند تلاوته أو كسل أو سرعة أو زيغ اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل إلحان فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تؤاخذنا يا مولانا وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان ونبهنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان أمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان وبيض وجوهنا يوم البعث وأعتق رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط وأسكننا في وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان جميع ما سألناك به في السر والإعلام شرقا وغربا يمينا وشمالا وبحق وليك الذي بين أيدينا شيخنا أحمد التجاني وشيخنا محمد بن الهادي على أن تقضي جميع حوائجنا وحوائج كل من أسندوا إلينا حوائجهم يا رب العالمين اللهم يا ميسر الأمور كلها يسر جميع أمورنا وأمور كل من أسندوا إلينا أمورهم يا رب العالمين بحق جلالك وجمالك وبحق نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وبحق القرآن العظيم والذكر الحكيم وبحق شيخنا أحمد التجاني متعنا الله بطول حياة خليفنا يا رب العالمين متعنا الله بطول حياة خليفتنا يا رب العالمين متعنا الله بطول حياة خليفتنا أحمد هادي بحق جلالك وجمالك يا رب العالمين وبسر اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جملة السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات برحمتك يا أرحم الراحمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام ثم سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل بيت الطاهرين الطاهرين وأصحابه الأخيار أجمعين. ولا تغيني على فيك بوشيتان تورما كسندي ني الله تقوى على مي ادم نبا لبا كصلي ان كنتي محمد المختار كا انا سودن انا جنيو نيمو انا كصحابه نيمو فالسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. زياره كرودي عرب كان كو
ka taa bɔ fɛn dɔ ye a ziyara azuruhu n bɛ taa bɔ a ye a ziyara bɔ ɲɔgɔn ye donc nin ye silamɛya ziyara de ye ka wuli ka taa bɔ i silamɛ ɲɔgɔnw ye anw ka nin ziyara in kɔnɔ fɔlɔ i bɛ min y'a kɔnɔ n'i nana ziyara kɛyɔrɔ la i bɛ silamɛya de fɔlɔ ye ka limaniya ye sabu kira ko ten aw dɔ tɛ kɛ silamɛ ye fo k'a sɔrɔ i kɛra i ɲɔgɔnna silamɛ fɛ i b'a fɔ i bɛ k'i yɛrɛ fɛ cogo min na donc i silamɛ ɲɔgɔn ka wele seli i ma ka wuli k'o jaabi ka na bɔ o ye ziyara sira kan foyi t'o bɔ fɔlɔ ala danni yɛrɛ ma nin ye garanti dɔ ye mɔgɔ min bɔra i ka dugu la ka na dugu wɛrɛ la silamɛya sira kan i mana nata foyi la fo an bɛɛ jɛlen don kumakan na n'o ye ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah o bɛ bɛɛ bɔ quoi o kɛnɛw kan an b'a dɔn dugawu bi jaabi ye sabu na kɛra mɔgɔ min kama o yɛrɛ bi ala fɛ a bɛ ala ka diinɛ kɔ an kɔni an nisɔndiyara an bɛ ala deli san caman ala ko yira n'an ka se ka na ni ziyara ninnu na ziyara nafa fana ye min ye ka taa bɔ an ka suw ye kaburudon na minnu bɛ yen n'u ye diinɛ in dɛmɛ minnu bɛ yen n'u y'u nin di ala ma ka silamɛya in kɔrɔta ka taa bɔ olu kaburu la ka ala deli u ye ka tila ka u yɛrɛ don an ni ala cɛ an b'a dɔn nafaba b'u la sabu kira yɛrɛ ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ kira yɛrɛ tun b'a fɔ ala ye ko ala a kɛ suw kama kira yɛrɛ tun b'o fɔ ala a kɛ suw kama i ka mago dilan mɛ diinɛ kɔrɔtigi ye kira ye ni kira y'a kɛ ka ban o b'anw bɔ sabu kira ba fatulen sedina ali ba fatimatu kɔrɔba fatulen kira y'i da a kaburu kɔnɔ a ko ala a kɛ ne kira kɔsɔn ani kira tɛmɛnenw kɔsɔn i ka yafa fatimatu ma donc kira tɛmɛnenw kɔsɔn o y'a sɔrɔ musa tɛ balo la o y'a sɔrɔ ibrahima tɛ balo la isaaka tɛ balo la yakuba tɛ balo la donc olu bɛɛ kama ko ala ka yafa ale ba ma donc kɔrɔ kira yɛrɛ ye ala deli ni su ye donc n'an y'a dɔn mɔgɔ min sara ala ka sira kan diinɛ dɛmɛli kan ala kɛ karisa kɔsɔn e ni kɔsɔn banna o ye diɲɛ baara bɛ bannen an nana maaba dugu de la ɲɔrɔ ye min ye mali histoire la a dogolen tɛ ala ka maabaw sen dara nin dugukolo in kan ala ka maabaw su donna nin dugukolo in kan halisa ala ka maabaw bi kan ka balo nin dugukolo in kan sirifi bonya bɛ ɲɔrɔ yan o dogolen tɛ karamɔgɔ bonya bɛ ɲɔrɔ yan o dogolen tɛ jogo ɲumanya sabatilen don yan an y'o bɛɛ ala ka hɛrɛ k'an n'u nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an karamɔgɔ n'an ka khalifa min bɛ golo kan n'o ye ahmad hadi tal nisɔndiya kan ani nin baaraba in nafa min b'a la a da sera o ma an ka jɛ k'o lamɛn u nali u ka se yan fɔlɔ o de ye hami fɔlɔfɔlɔ ye n'u sera yan fara fɛn o fɛn mun bɛ kɛ yan mɔgɔ mɔgɔ n'a ka hami sera yan mɔgɔ mɔgɔ n'a ka sɔgɔlasɛla yan o fana ye hami filanan ye o dun kɛra o baaraw kɛra k'a ban pewu a duwawu kɛra fɛn bɛɛ lajɛlen kɛra la mɔgɔ mɔgɔ ni hami dɔnna yan ala ka bɛɛ ka hami nɔgɔya mɔgɔ mɔgɔ nana duwawu mun ɲini an b'a ɲini ala n'a kira fɛ bɛɛ ka duwawu ka minɛ n'o bɔra yen mɔgɔw tilala bɛɛ y'i sara sira dira bɛɛ ma an b'a ɲini ala n'a kira fɛ ala ka bɛɛ ɲuman se a kan aw minnu nana baara la mɔgɔ minnu nana baara wɛrɛ la tobilikɛlaw jitalaw sɔfɛriw baara o baara furalikɛlaw lɔgɔtilaw ne tɛ se k'a fɔ mɔgɔ si ma i ni cɛ i ni baara ka se a dan na bɛɛ y'a seko kɛ ne ye dan ɲini k'a fɔ ko alhamdulilahi rabbil alamin a daminɛna hɛrɛ la alhamdulilahi rabbil alamin ala y'a kuncɛ hɛrɛ la aw bɛɛ lajɛlen aw ni ce aw ni baraji ala k'aw sara ala ka samara jiran na bi jahi muhammadin sallallahu alaihi wasallam ani ce ani baraji silamɛya yɛrɛ tɛ se ka taa sinji tugu ko silamɛya yɛrɛ n'i y'a mɛn ko silamɛya misiriw kɛ kun y'o de ye jama ka fara ɲɔgɔn kan an ka ɲɔgɔn dɔn sinji bɛ tu ani ɲɔgɔn cɛ i ni mɔgɔ bɛ se ka ɲɔgɔn dɔn yen nɔ fo furu bɛ dɔn i ni ale cɛ u a b'a den d'i ma i b'i den d'a ma i b'i sigi ɲɔgɔn d'a ma i b'i teri d'a ma silamɛya yɛrɛ kɔrɔ y'o de ye ninnu minnu filɛ nin ye aw b'a fɔ yɔrɔ min ma ko ɔgɔnkɔrɔ n ye san tuma min na n ye san tuma min na k'a ti k'a ban gade tun bɛ yen halisi fɛn o fɛn nana yan nɔ olu bɛ na misiri in kɔnɔ depuis gade bɛ yen an bɛ jɛ ka hadara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka wazifa kɛ ɲɔgɔn fɛ ka sali ɲɔgɔn fɛ fo k'a jɔ k'a ban depuis 2008 fo sisan an bɛ ɲɔgɔn kan an ma tigɛ ɲɔgɔn na n tɛ se ka foyi f'u ye ala k'u sara sɛgɛn fɛn o fɛn mun kan ka kɛ u y'a bɛɛ kɛ an taara ɲɔgɔn fɛ segu an taara ɲɔgɔn fɛ kayi an ye fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ bamako aw ka CSB ni salle tɛ yen an n'u ma taa ɲɔgɔn fɛ baara la yen nɔ
nu ala ku senta yan kan nayan no ninta signe folo do nana depuis chorba balule chorba ka banni ani sente 100 ans mo min ben ninna depuis 100 ans ko fe fo 600 ibisa atigi sarabuna bisika tigi fuga tigi dron ala ka sara ala ka balmayato ala ka sinjito aw fanani ci ani baraji mbala muso surtout mbala muso mun be duko na mun be tobrikiya ala to ko wallahi net se ku sara ni mbala muso bora en ndogonu do be net se ku sara ala dron de bise ku sara depuis chorba balule nangumu o dron ni ngo no bora en chorba ka kalande nyorom be la jele chorba ka kalande ñoron be dugu fengo fe me ñoron kerefe a be ci horba balma a teru aka kalandi nunum be la jele mu beni baraji uni ci ala ko sara ani mo be malikono dine barabe ke yoro a be la jele mbe dépend ay retigidla ani ala ibe décision ta ala yere de bala ala bi deme ibi ka fembe ke nu seye munyo bisaka kiye note a bebe dépend ire ani ala de ci iba ñini ala de fe gundola ka soro mo sima ba kalama ibe makasi ala ibe do ñini ala fe mba fe ka ninge ala ka no yañi no bora ya be dépend ire ka courage mo si te mum bisa ka fako fe mo fe mum be ke mali la ka fako fama baki fama wera tule be ganna a peut-être a kera ire be soro fama do ta kalama ire o ire na kacha na be la jele ñi ni e fengo fe mun dabo ala ire jati kama ci horba abe damna tumena en 85 kamena mun damina namba ke ala ire jati de kama ala kala ta nyefe nanya dabo fenre de kama ala kala ta ala aka danin seyna abu odo wude be halisa commerçante bamanante fulate suragate famate sa ire ko ire c'est tout mo ala de bata ñebe fengo fe na ala kola aw ala ire nodi ala yere de bata ni ala yere ka baraka ala de bata ka da ire ka decision ka da ire ka ntada be fo bamana kana jogo min ire ka cesiri wo alamin an wolola wodila anyo de so ci worba bolo ala to ko fengo fe mu be bara ya sali kofi do fengo fe be préparer ka do ke nyafo président nyana nyafo premier ministre nyana nyafo aka ministre nyana ngol do fengo fe mu be ke duyin gono kono ya 80% ye jamana de tay a 80% way jamana tay a 10% bisa ke ale na ka demba ya mais 10% to en ay islamé bela jele de tay mo be duwaw ke ibanga ne yidu sugu na nyire kelente ala ti deme ni fengo fenya ala ba mine abe taganya fi ala ka dongo don ini mo de je don a damina tuma ci warba yo defo nu fana nana yanno ci warba ba fuye ka tele fuye ka fuye mo mun bi kulsi mo mun bi tanga munu nya fama wi mo mun bi kisi ki tanga ni sirana no bolila e mun sigilendo ba ke choti ha do jamana ka duwawu ni jamana don ka duwawu jago ya wajibi ba ko mi farla do umma andale ambake an sigile ambake an jole ambake hay ambe sunu wala ambe sunu wonay jamana ka hera jamana bi seka lafiya to minna dutigi ti seka lafiya abada de jamana ma lafiya nyamo ko ti seka lafiya abada ni jamana ma lafiya jamana te jamana mo kelenta jamana e dinye bedde tay jamana e am bedde tay والهدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ninku ani nyoro ina fo awboraka ye chogoya minna nyoro ziara dogokun kelen dafale katlen ka qur'ane kala ani katlen ka wirdu ke dogokun kelen bara foyi make akonna ni ote ina fo awboraka ye chogoya minna kele kunda aywa ziara kum folo ulu bara damnenai Shana Ahmad Fouti aka cebaw dalimbe yoro minna kase ka ta duwa don ko ye ani juma do ya fe ina fo awya ye chuga minna halwar flana min dailela ni atoko dara Sharma Umar Fouti keleina o halwari mi ni juma seli kerai
ka tila wulada fɛ ka jɛ ka hadara kɛ i n'a fɔ aw y'a ye cogoya min na bi karidonya fɛ an ka khalifa ani an ka karamɔgɔ ani maaba caman caman kɛrɛnkɛrɛnya la an yɛrɛ kun karamɔgɔ denkɛ n'o ye a seyidi sɛrifu usumani marana hayidara ye ale ma se ka kɛnɛ sɔrɔ nka a denkɛ n'o ye ali badara hayidara ale nana ka na a kɛnɛ a wasa kɛnɛ in kɔnɔna na o duna foyi tɛ nin kɔfɛ ni duwawu tɛ nin dugu hɔrɔma ani nin duguba in nin baaraba min kɛlen filɛ nin ye maa si t'a da dɔn ni ala tɛ o duna TV Sherifila ale ka baara de ye nin n'a ɲɔgɔnna ye ka se ka se dugu fa o fa nin n'a ɲɔgɔnna baaraba bɛ kɛ yɔrɔ o yɔrɔ k'a ta k'a yira aw la kɛrɛnkɛrɛnya la aw minnu bɛ TV Sherifila lajɛ su ani tile o duna an kun bɛ ɲɔrɔn bi baara in kun cɛra ni kuranɛ ale khatimu kalani i n'a fɔ aw bɔra k'a lajɛ cogo min na o duna an bɛ duwawu kɛ nin n'a ɲɔgɔnna kɛnɛ caman ala ka yira an na ka duwawu kɛ hali sisan ɲɔrɔ ala ka basigi di ɲɔrɔnkaw ala k'u bɛnnen to an karamɔgɔ ani an ka khalifa n'o ye khalifa ahmadi tale ka a ɲɛmɛ a la yarabi ala k'a mɛn jama ɲɔgɔn fɛ aw minnu bɛ lamɛnni la ala k'aw mɛn ɲamin la haza wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ila liqa ila akhir. Ni sanuni